Balmaw an bɛ foli ni tanuni d'aw ma ni wagati in na sa aw fɛn fɛn ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na k'a fɔ ko aw ɲɛ bɛ Mali kunnafoni jabaranin de la ni wagati in na an bɛ jamukan kɛnɛ kan ni o ye politiki kɛnɛ ka se ka jamana kunkanko ka don a womisɛnw kɔnɔna la ka a fɛsɛfɛsɛ aw bɛ se ka faamuyali ko sɔrɔ kow la cogo min na bi o ye lundi ye ni o ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye mai kalo tile fɔlɔ ye maa caman bɛ jate minnu kɔnɔ sa o ye fête du travail ye an bɛ foli di baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la bi donya in kama ani minnu yɛrɛ fana bɛ wuli ka jɔ la sabula bɛɛ ti i yɛrɛ ye o ko in na an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka a kow ɲa ka di an ma jamukan in ka a ɲɛnamaya ye sa aw balimakɛ an'aw denkɛ Sheikh Umar Sidibe bi an ka maa welelen maa dogolen tɛ sabula ale yɛrɛ wolo debout sur les remparts ale y'o cɛba dɔ ye an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ a sɔnna ka se an ka kɛnɛ kan bi donya in na sa maa caman bɛ lafiya la so ale kɔni wulila ka na an ka kɛnɛ kan Amadu Jalo maa caman b'a dɔn Pape la Pape Jalo i ni wula folikan ɲuman b'i bolo ka di lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ma ni wagati in na Pape Sheikh k'i fo a diyara n ye ka Mali kunnafoni baarakɛlaw fɛn fɛn bɛ a kɔnɔna na kosɛbɛ a ɲɛmɔgɔso o ni aw dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen an bɛ olu fo k'olu waleɲuman dɔn kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni olu tɛŋinen don an ka jabaraninw na kosɛbɛ o ni minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ an ka folikan lase olu bɛɛ ma o don k'a fɔ ko an bɛna da don babu min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ anw ma hɛrɛ ye yarabi yelen ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na amin an ka se ka an hakili ka se ka cari kosɛbɛ walasa an ka se ka an ka jamana jɔ kosɛbɛ o kɔfɛ o ye ne ma bi nisɔndiyaba ye ka wuli nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na min ɲɛsinnen don baarakɛlaw ma kosɛbɛ n'u b'a fɔ ma ko 1er mai an ka yɛrɛ sɔrɔ aw ka kɛnɛ kan kosɛbɛ an ka babu kosɛbɛ jamana kunkanko kan o don o ne ma nisɔndiyaba ye tabarikala donc ne ka yɛrɛ sɔrɔ yan fana n ko aw yɛrɛ fana fo a ka weleliw la a diyara n ye voilà donc kuma min bɛ fɛ k'o fɔ voilà o de ye nin ye kosɛbɛ Pape Amadu Jalo an tɛ a bila daga girinda la sabula bamananw ko ten ko misiba o nakun tan tɛ wɛrɛ la Pape e bɛ jɛkulu la ni o ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ye jɛkulu belebele don an bɛ don min na i ko bi a ka wulikajɔ barika ka bon juma tɛmɛlen a ye wulikajɔ belebele kɛ Pape walasa ka MINUSMA ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye o ka jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ walasa ka carton rouge d'u ma Pape wulikajɔ in e yɛrɛ ye mun faamuya a ka sortie in na a ko a kɛra cogo di d'abord ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin yɛrɛwolo debout sur les remparts kosɛbɛ a tɔnden kɛnɛ kelen bɛɛ ma ka fɔ ko u ni wulikajɔ u ma tile jateminɛ u ma san jateminɛ kosɛbɛ u ma fitini jateminɛ u ma fiɲɛ jateminɛ u ma tɔɔrɔ jateminɛ u ye fɛn kelen min jateminɛ dɔrɔn an bɛ se ka an yɛrɛ labɛn cogo di an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ an bɛ se k'an yɛrɛ di cogo di walasa an ka se ka kunkan bɔ kunkan bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari jamana jugu minnu ɲɛsinnen minnu kɛlen ka hɛnɛ juguya ani wale jugu ta ko olu tɛ da tant que an ka jamana ma ci bon an fana ko an tɛ da an tɛ fiɲɛ yɛrɛ sama tant que an ma olu fana de gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na donc o wulikajɔ minnu de bɛ yen o n'o labɛn min sabatira an ka yɛrɛwolo debout sur les remparts fɛ ani tɔn fɛn fɛn bɛ yen ni an ye kunkan bɔ ni olu y'a ye k'a fɔ ko an ye kunkan min bɔ ko olu b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na ka d'a kan faso kisili faso lakanani o sira dɔ tagamalen don fana donc an b'olu fana fo an b'o tɔn bɛɛ fo donc an ni olu tɔnw an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko nin bɔli a tɛ kɛ ni yɛrɛwolo debout sur les remparts yɛrɛ tɔgɔ ye dɛ a bɛ kɛ ni force du changement de tɔgɔ ye force du changement o ye tɔn fɛn fɛn bɛ yen minnu ye wulikajɔ kɛ
k'a fɔ ko wale dɔ tɛmɛna kuma dɔ tɛmɛna an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kun bɛ taabolo dɔ de kan walima an ka jamana kun bɛ minɛn dɔ de kɔnɔ minɛn min ni o kun man ɲi ni an ye wulikajɔ kɛ ko o fanga k'o bɔ k'o bin ka tila k'an yɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛsin jamana juguw ma minnu bɛ kɛnɛmana na n'o o ye faransi n'a dɛmɛbagaw ye ani minnu bɛ kɔnɔna na ni politicien dɔw b'a la ni journaliste dɔw b'a la ni surasi kɔrɔ dɔw b'a la ni société civile mɔgɔ kɔrɔ dɔw b'a la donc olu caman caman bɛ yen olu kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u t'a fɛ k'an ka Maliba ye ni lafiyalen ye donc jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ma a jɔ fewu ni Jo Bala b'a la Segu Tunkara b'a la Bubu Mabɛ b'a la Mali kunnafoni so yɛrɛ fana b'a la bon n'i ye dɔ tɔgɔ fɔ mais n'i ye min dala se ninnu ma M5 RFP b'a la Tayiruba ninnu b'a la EMK o b'a la Kafo tɔn dɔw b'a la Senji tɔnden dɔw b'a la c'est à dire Mali fanba bɛɛ bololabaarakɛlaw mɔnikɛlaw dɔw hali bon n t'a fɔ hali mais minnu bɛ katakalanin boli bolo tasitigiw ninnu bɛ baara kɛ nakɔ kɔnɔ c'est à dire surasi dɔw civil dɔw a bɛɛ de faralen ɲɔgɔn tɔn ni fɛnw caman de y'u bolo di ɲɔgɔn ma. N'i y'a faamu yɛrɛ wolo kelen ma nin bɔliba in kɛ quoi donc a bɛɛ de ye nin bolo di ɲɔgɔn ma ka nin baara in de kɛ donc o de y'a to hali ni ko y'an ka président min ye i b'a ye an ka président gansan yɛrɛ kɔnɔna na jama min yɛrɛ kun bɛ yen jama kun ka ca i bɛ taa lajɛ k'a fɔ ko parti politique dɔw yɛrɛ bɛ se ka u siw bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ u tɛ se ka ni jama yɛrɛ gansan fara ɲɔgɔn kan n ka tɛ jama bɛ salle kɔnɔ dɛ président gansan c'est à dire minnu sigilen bɛ ɲɛfɛla gansan na i ye jama min ye dɛ parti politique n'u ka nafolo n'u ka fɛnw bɛɛ u tɛ se ka maliyɛn wele ka se o hakɛya ma kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ salle yɛrɛ fana fa donc i b'a ye k'a fɔ salle yɛrɛ kun falen bon salle yɛrɛ fali fo ka taa kɛnɛmana bɛɛ fa ni mɔgɔ ma place yɛrɛ sɔrɔ ka don palais de la culture kɔnɔna na i b'a ye i b'o tamaseere min na n'i ye min na o ye président min yɛrɛ de parce que i bɛ taa sɔrɔ an k'o chaise min yɛrɛ bila ɲɛfɛ o k'o chaise bi yɔrɔ ye bon chaise bi yɔrɔ ma boli kɛ bon i bɛ taa sɔrɔ jama minnu bɛ yen tɔn kelen kelen bɛɛ ka représentant o de tun bɛ taa sigi ɲɛfɛ bon ni yɛrɛwolo yɛrɛ ta yɛrɛwolo yɛrɛ fana composé ni tɔn caman ye mais hali olu yɛrɛ bɛɛ ma sigiyɔrɔ fana sɔrɔ olu ye sɔrɔ n'i y'a jateminɛ kɛ bi yɔrɔ kan a bɛ tɛmɛ chaise 7 ɲɔgɔnna kan ka sɔrɔ tɔn min yɛrɛ bɛ an kɔnɔna na a ka ca ni 40 ye donc n'i y'o ta k'o lajɛ i b'a ye jamana yɛrɛ de kun représentelen don kɛnɛ yɛrɛ kan quoi o y'a to nka Pape munna aw ye palais de la culture sugandi sabula boliba caman bɛ yen nɔ ni maaw bɛ fɛ kow ka san sɔrɔ maa caman bɛ taa boulevard la munna aw ka choix kɛra palais de la culture ye an ka choix kɛra palais de la culture ye ka d'a kan fɛn fɔlɔ ye min ye anw kan ka kumakan min bɔ k'o lase jama ma o kumakan in kun kan ka lase jama kɛrɛnkɛrɛnnen de ma ka fɔ ka jama bɛɛ dafalen bɛɛ kun tɛ parce que n'i y'a ye palais de la culture i bɛ taa sɔrɔ jama bɛ taa kafo o kɔnɔna na olu ye kulu de ɲɛmɔgɔ ye bon i bɛ taa sɔrɔ sisan ni palais de la culture kɔnɔna na sisan i bɛ taa sɔrɔ a jama bɛ taa mɔgɔ 5000 ɲɔgɔn na bon a mɔgɔ 5000 bɛɛ olu bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ de ye donc olu bɛɛ bɛ kulu dɔ de fana ɲɛma kosɛbɛ donc a bɛ n'a fɔ kulu 5000 ɲɔgɔnna olu de ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture kɔnɔna na an ka sigi fɔlɔ an ka démonstration fɔlɔ kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko bon an kun ye ladilikan min di MINUSMA mɔgɔw ma ni u tɛ ka mɛn diɲɛ ka kɛ a seere ye maliyɛnden bɛɛ ka kɛ a seere ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye an bɛ ka bɔ MINUSMA kama kun minnu na fana an k'o fɛsɛfɛsɛ an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ walasa kɛlɛ in taabolo a ka se ka diya an bɛɛ ye an bɛɛ ka sen ta ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka sen di ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka minɛn ta cogoya kelen na an bɛɛ ka minɛn jigin cogoya kelen na donc o fɛɛrɛ ni o dabali minnu kan ka tigɛ il va falloir que an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ an k'o dala tigɛ k'o jɛya pasi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc o de y'a to a ye kulu de wele sabanan ye mun ye ka yira MINUSMA mɔgɔw la k'a fɔ ko kangari da ko o bana kɛlɛ ma ko fɛn min bɛ anw kɔnɔ a se bɛ anw ye donc yanni a kɔlɔlɔ ka se u ma ka d'a kan MINUSMA kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ walidenw de talen don jamana wɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ ni tiɲɛ ma fɔ u ɲɛna donc olu bɛ taa bila MINUSMA kɔnɔna na ten k'u sen don tiɲɛniw na ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni baara la ka d'a kan MINUSMA yɛrɛ fana a cakɛda ɲɛmɔgɔ minnu bilalen bɛ olu yɛrɛ de tiɲɛnikɛlaw yɛrɛ nka Pape mun de bɔ aw kɔnɔ o juste sabula i bɔra k'a fɔ sa fɛn min b'aw kɔnɔ yanni a ka s'o ma MINUSMA ka hakili sɔrɔ a ka taga mun de b'aw kɔnɔ o juste non min b'an kɔnɔ bɛɛ y'a ye an ye min wuli Faransi kama kɛlɛ ya non kɛlɛ dan de b'an kɔnɔ parce que MINUSMA ye fɛn min ye an bolo
MINUSMA ye fɛn min kan ka kɛlɛ de an tɛ se ka sunɔgɔ faga kɛlɛ ka da kan MINUSMA bɛ fɛnw de labɛn ko o ɲɛsin a ka jamana kan mais n'i y'o fɛnw jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ olu kun bɛ taa cɛ fɛn min na o ye ka fagali kɛ kojugu k'o ta k'o ɲɛsin anw maliyɛnw ma donc n'an bɛ se fo o degré ma n'i ko i b'o kɛlɛ kɛ i s'o kɛlɛ kɛ k'o tɔ to surtout waati min na anw ka taabolo kɔnɔna na anw y'a yira k'a fɔ Thomas Sankara ko la patrie ou la mort nous vaincrons. Che Guevara ko la patrie ou la mort nous vaincrons. Mais an ko Che Guevara ye kuma min fɔ o kuma min fana kelen bɔra Thomas Sankara fan da kɔnɔ an ko bibina an tɛ anw yɛrɛ ye o kɔnɔna na ka da ka bamanankan na o ye mun ye ko faso bɛ jɔ hali n'o y'a sɔrɔ olu ni bɛ to a da fɛ Che Guevara b'o de fɔ Thomas Sankara fana b'o de fɔ mais an tɛ an yɛrɛ ye o kɔnɔ an ta ye min ye faso bɛ jɔ an ko la patrie ou mort à l'ennemi nous vaincrons. Donc an ta ye mun ye faso bɛ jɔ wa a bɛ jɔ jugu kan k'aw to balo la k'an to balo la an ta saya ko kuma t'an ta la ni saya ko kuma bɛ kɛ faso jugu o de bɛ sa donc jugu e min filɛ nin sisan soit e b'i sen bɔ kɛlɛ la k'i ni kisi k'i yɛrɛ ta wa n'a ma diɲɛ fana n'i tora kɛlɛ fana ni jɔra k'i n'anw b'a anw ka baara an ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma i ka da la ko a kɔlɔlɔ o bɛ e de ta ye o tɛ tɛrɛmɛ an ni mɔgɔ cɛ donc an kɛlen ko o fɛɛrɛ n'o dabali k'o de tigɛ ka da kan a tiɲɛ bɛ an bolo wa a barika n'a a fanga fana bɛ anw na. nka papa o tɛ janfa ye dɔɔni sabula aw b'a misali ta Thomas Sankara minnu na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko saya kɔni ko de b'a to olu bɛ se k'u ka kɛlɛw dabila nka aw bɛ ka saya yɔrɔ bɔ aw ta la o tɛ janfa ye. voilà différence min bɛ anw ni ou bien janfa tɛ. non a diya ko jɛlen don passe-passe parce que waati min na parce que kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la Thomas Sankara ye o kumakan min bɔ a da kɔnɔ Thomas Sankara ye faso sɔrɔ wa janfa labɛnna a kama waati min na a ma sɔn k'i jɔ o janfa kɔnɔna na a y'a ni di ani dilen sisan mɔgɔ min nana sa ka janfa n'o ye Blaise Compaoré Thomas Sankara ka baara labɛnnen propre ka diya jamanadenw bɛ ka commencer ka lafiya sɔrɔ min na Thomas Sankara ye jateminɛ de kɛ ale ni Blaise cɛla ɲɔgɔn cɛ a ma sɔn ka janto a yɛrɛ la fo ka taa se hakɛ dɔ de ma janfa sera a la o janfa sera a la o kɛra sababu ye ka Thomas Sankara faga ka tila ka Burkina ci san 30 ani kɔ u b'o o kɔlɔlɔ la ni capitaine Traoré ka nali kun tɛ Blaise Compaoré ka jamanadenw kun b'a a bolo cogoya min na da min na kɔngɔ ani tiɲɛni o gansan de tun bɛ Burkina kɔnɔna na o ye parce que Thomas Sankara ye jate kɛ cogoya min na a jɛra ni a ka saya de mais n'a kun ma jɛ n'a ka saya ye janfa kun t'a sɔrɔ ou bien a bɛ fɛɛrɛ tigɛ janfa t'a sɔrɔ cogo min na ale kun bɛ balo wa n'a kun balola Burkina depuis a waleya la fo ka se bi peut-être que Burkina kun bɛ kɛ i n'a fɔ ko Dubaï. Che Guevara y'o kelen fana de kɛ Che Guevara ye kɛlɛ kɛ a ka fɛɛrɛ kɔnɔna na a ye o ye kɛlɛ kɛ u y'u ka jamana sɔrɔ mais jamana sɔrɔli kɔnɔna na a laban na janfa y'a sɔrɔ a bɛ minnu ka kɛlɛ yɛrɛ la olu yɛrɛ fana y'a janfa donc a bɛ se ka kɛ kɛlɛ kɛko ɲuman ou bien adamadenya jateminɛ dɔw kɔnɔna na a ma jateminɛ kɛ ka a yɛrɛ ni lakana fo a laban na jugu sera a la donc jugu fana selen a la o fana kɛra kɔlɔlɔ ye jamana dɔw tun bɛ i n'a fɔ Bolivie ninnu u ma se ka développer joona donc anw de ko sisan an ka jugu ma sisan u ka da la Thomas Sankara ye o erreur min kɛ k'a fɔ k'u bɛ hinɛ jugu la ou bien Thomas Sankara ye erreur min kɛ k'u bɛ kɛlɛ dɔ jateminɛ fɛrɛli la an fɛ o t'a la soit tu es avec nous soit tu es contre nous donc an b'o jate ka tila k'a fɔ jugu ye na ko an labɛnnen don cogoya min na jugu n'i m'a bila i ni de b'a da fɛ a tigɛ an ni e ɲɔgɔn cogo o cogo an de bɛ gagner anw de fɔ Faransi ɲɛna ni Faransi ma da la bon mɔgɔ caman bɛ yen o fana tun ma da la mais an y'o kumakan min fɔ an y'o ko de lawaleya nin bɛɛ ye min ye ka jigisigi k'o de di an nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ma mɔgɔ bɛ ni anw ni olu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka ni kɛlɛ in kɛ an kɛlen don ka fu ɲɛna e na an ka kɛlɛ in kɛ kɛlɛ in kɔ tɛ dɔwɛrɛ fosi dɛ hɛrɛ gansan dɔ de b'a kɔnɔ kuma laɲini bɛɛ de fɛ o de y'a to an ko la patrie ou la mort à l'ennemi nous vaincrons on gagne ou bien on gagne
an bɛ lajɛbagaw la dɔnniya sa k'a fɔ ko bi an bɛ ka kuma MINUSMA de kan, MINUSMA gɛnni ko min ni a bɛ actualité la bi, sabula a bɛ maliyɛn caman da kɔnɔ ko MINUSMA a ka taa. An ye maa mun sɔrɔ an bolokɔrɔ bi o ye Pape Diallo ye, ni ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts. O mouvement fana de ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ nin kɛlɛ kofɔlen in na, donc ale de b'an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka kuma a ko caman kan, an bɛna faamuyali k'olu caman sɔrɔ a cogo min na. Pape, aw ye ɲani bɔli ka kɛ juma don jeudi don aw yera MINUSMA chaise da la, o kun ye mun ye? Maa caman m'a faamu dɛ. Ah oui, o min ye d'abord ɲani jeudi don cɛ, mardi an ye conférence kɛ ka lasili kɛ ka mɔgɔw kunnafoni kosɛbɛ, an bɛna baara ta cogoya min na walasa juma ka se ka kɛ wulikajɔ ye kosɛbɛ, wulikajɔ min ni sɔsɔli tɛ k'a la, a bɛ kɛ, a bɛ ɲa wa a bɛ ja, laɲiniw bɛɛ bɛ sabati. Donc an ye mardi don an ye welewele kɛ o la kosɛbɛ, ka d'a kan mɔgɔw kun bolo k'a fɔ ko yɛrɛwolo debout sur les remparts waati min na an kun kɛlen don ka don kaliwa kɔnɔna na, k'an ka jateminɛw kɛ, k'an ka batow kɛ, k'an ka fɛɛrɛw bɔ cogoya min na an bɛ bɔ waati min na an bɛna kunkan yɛrɛ bɔ, mɔgɔw bolo ko non an kun tununna walima an kun dɛsɛra walima u ye kuma caman fɔ, an ma sɔn ka da don o kuma na, o jaabili an ko o dingɛ kɔnɔ kuma ye, an t'a da don kuma kɛ na, an bɛ girin ka ko kuma de la sisan, kɛnɛkan ko an b'o de la, donc an b'o la kuma min na, donc an bɔra ko kunnafoni di mardi don. Donc jeudi mi dara o kan sisan, o ko ye min ye an ka ɲɛmɔgɔ Adama Ben Jara ani Siri Kuyate ani force changement mɔgɔ minnu bɛ yen, olu fana ɲɛmɔgɔ dɔw fana bɛ na, i n'a fɔ Jamil Bida, i n'a fɔ ko je crois que Alou dɔw bɛ yen fana, vraiment a tɔgɔ bɔra kɔnɔ sisan, donc olu ye an y'olu bɛɛ de ɲɔgɔn sɔrɔ ko appel à la nation, donc an ka taa sigi o kɛnɛ kan, o kuma na ka to ka walawalali di halisa an ka kɛlɛ kunkan ni an ka kɛlɛ taabolo fana na, donc an taara an sigi o la, donc o tilalen kuma min na jeudi don an b'an ka jamana de kɔnɔna na, an tɛmɛtɔ ka taa so, an taara an jɔ MINUSMA mɔgɔw kama ka taa ɲɛ jɔ u ɲɛna, ka fɔ ɲɛna ko n'a ka d'an ye waati o waati an bɛna se aw ma yan ka sɔrɔ sarali t'a la, parce que sarali an kun y'o kɛ waati min na an taara lettre de d'u ma, an ko MINUSMA mɔgɔw ma aw ka kuso o ni aw ka kasa a y'a cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Mais nin sen fɛ aw ma lettre wɛrɛ di dɛ? Non, lettre dili ye kelen don, lettre dili o lettre b'u bolo, donc waati o waati wato ko lettre kalan. Nka maaw y'aw ye MINUSMA da la jeudi don, yala an ni MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ kumara jeudi? Non, kuma tɛ aw ni MINUSMA mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bilen, min bɛ aw ni MINUSMA mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan o ye kɛlɛ de ye, kɛlɛ de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, maintenant kɛlɛ in n'a bɛ kɛ a da bɛ guwa olu la, donc an ta ye min ye dɔn ka ɲɛfɔ an ɲɛna, MINUSMA mɔgɔw fɛn fila de bɛ aw bolo, soit aw b'aw ka minɛnw cɛ nɔgɔya la, soit aw b'a fɔ an ɲɛna n'a t'a nɔgɔni fɛ, o kuma na an b'a gɛlɛma ta ka pɛnpɛrɛ aw kun, a bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ, donc o choix de bɛ olu bolo, parce que an bɛ ka nin kuma minnu fɔ o kuma in tɛ ne kelen kumakan ye, o kumakan tɛ Adama Ben Jara kelen kumakan ye, a kumakan tɛ Siri Kuyate kelen kumakan ye, a kumakan tɛ Pape Ɲame kelen kumakan ye, c'est à dire a kumakan ninnu tɛ Basogo kelen kumakan ye, Funɛ kelen ka kumakan tɛ, Mama Keyita kelen ka kumakan tɛ, Mama Yɛrɛwolo kelen ka kuma tɛ, maliyɛn denw an bɛ minnu bɛ an kɔ jamaba min bilalen fɛn nin dɛ, maliyɛn denw yɛrɛ de bɛ nin kumakan ninnu bɔ u da, donc an bɛ n'a fɔ olu ka kuma laselaw de, n'an fana bɛ taa kuma de lakali, mais ni a baara kɛ ko cogo an bɛ kuma de kɛ ka sɔrɔ t'o ɲɛfɔ, surasiya la n'a fɔ ko sisan n'i ye jugu ye yɔrɔ jan i t'a dɔn jugu min don ka a lasɔmi, i ye mun kɛ, i ye sommation de ka mugu ci sanfɛ, donc an y'o ye sommation de kɛ, maintenant ni MINUSMA mɔgɔw ma sɔn k'o sommation in de fana san, o kumana an ma ɲɛsin u yɛrɛ ma sisan k'u cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kosɛbɛ, Pape, yala a ye nin mouvement ba in kɛ, wulikajɔ ba in kɛ juma don, yala a kɔfɛ a ye effet kɛ, a sera ka effet kɛ wa? Bon, an ka jateminɛ la, an ka jateminɛ na depuis juma yɛrɛ tɛ a effet yɛrɛ yira. Effet jumɛn? Effet ka ca, parce que i b'a dɔn depuis Yɛrɛwolo debout sur les remparts an ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, MINUSMA mɔgɔw wulila u ka baarajugu kɛ la, baarajugu kɛ fɔlɔ o ko ye mun ye, u wulila ka nafolo ta ka lajɛ funɛkɛnin dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ma faamuyaliba sɔrɔ jamana baara la, ou bien jamana yɛrɛ tabiyaw la,
ani munu be ni olu yɛrɛ ka jugu ni faso denjuguya yɛrɛ tamasere caman bɛ olu la ani munu be ni olu ko olu de fɔlɔ ko jamana bɛ na kɔfɛ jamana ka ci olu ka se k'u ta sɔrɔ donc o funakɛni damadɔni bɛ yen municipal mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ka nafoloba de cɛ ka di olu ma ko ka bɔ dalu b'i bolo a dalu dafalen de bɛ an bolo o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye municipal kelen don ka marché i n'a fɔ sisan u bɛ an fɛ yan u kan ka malo min dun u kan ka pneu min san u kan ka mobili réparation minnu kɛ u kan ka batterie minnu san a to ka marché camanba de bɛ municipal kɔnɔna na olu o municipal kelen don k'o marché di an ka jamana bana dɔw de ma donc olu banaw fana kɛlen k'u somɔgɔw fana lamɔ ou bien n balimakɛ den u bɛ burusi kɔnɔna na o na kalan na ne fɛ yen o tuma na a bɛ n ka yamaruya kɔnɔna na ni ko min n'a ma kɛ n b'a gɛn ka bɔ an sokɔnɔna na donc o banaw damadɔni minnu bɛ an jamana kɔnɔna na u y'u denw u n'u balimadenw olu de cɛ sisan k'olu fara ɲɔgɔn kan ko ka bandɔrɔ dilan ka d'olu ma ko yɛrɛwolo ye kumakan min fɔ ko municipal ka ta ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ ko non k'olu t'o la donc ni olu bɔra k'o kuma fɔ municipal b'o o filmer ka taa n'a ye ONU na ko non ko maliyɛnw ma sɔn o bɔli ma a ye fɛ ka fɔ o fana ye effet dɔ ye donc o effet dɔ de ye o ma kɛ o c'est à dire o kun tɛ o kumakan kun tɛ yen an bɔlen k'a fɔ kuma min na olu ka so ka wulikajɔ daminɛ sisan donc o ye mun ye o ye siran dɔ ye o ye an ka wulikajɔ effet dɔ ye filanan ye mun ye walasa municipal ka se ka to an ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ dɔ de bɛ u bolo u bɛ mun de kɛ u bɛ taa de minɛ jamana kɔnɔna na ka tila ka na kɛ i n'a fɔ ko olu ye pompier ye u bɛ tasuma minɛ ka tila k'a fɔ k'olu ye tasuma fagala ye donc ko ni olu taara ko tasuma min mɛnna jamana kɔnɔna na ko o tasuma fagabaga wɛrɛ tɛ yen ni olu tɛ o tuma na olu kan ka to yan donc o fɛɛrɛ kɔnɔna na an y'a ye municipal mɔgɔw commencera ka wulikajɔ kɛ parce que a yɛrɛla k'a fɔ ko municipal kɔnɔna na o ɲɛmɔgɔ kalifalen don mɔgɔ min n'o ye faransi ye o faransi o bɛ bolo di ɲɔgɔn ma la ni mercenaires ye ni touristes ye u b'a fɔ min ma ko terroristes ko mercenaires minnu bɛ ka an ka kanw ci k'an ka togodaw bugusow kuru jeni k'an ka baganw faga k'an ka sɔrɔsiw faga k'an ka denbaya c'est à dire jamanadenw faga farikolo jugu la kɛ mɔgɔ min bɛ o baara la a yɛrɛ k'a fɔ ko o ni faransi de bolo di ɲɔgɔn ma la k'o baara jugu kɛ an ka jamana kɔnɔna na o faransi kelen olu de dun bɛ municipal mɔgɔw fana ka ɲɛmɔgɔya fana na donc wulikajɔ in daminɛ tuma min na parce que faransi gɛnɛ faransi lili ye municipal de sisan donc an kɛ to k'a fɔ k'an bɛ lili de bɔ sisan faransi bɛ mun kɛ a b'a ka mɔgɔ jugu de ta sisan ka taga an ka kanw ni fɛnw attaquer i n'a fɔ ko minnu kɛra Sévère ɲɔgɔn na n'o kɛra sisan o de y'a to o attaque kɛra municipal ye nkalon ta ka da a yɛrɛ la ka taa kuma Serge Tanel fɛ ka taa kuma u ka député dɔw fɛ ko non ko attaque minnu kɛra ko municipal mɔgɔ de kɛra sababu ye ko k'o attaque ko c'est à dire wulikajɔ min kɛra banbaganciw fɛ ka kojugu lase anw ma ko olu ka wulikajɔ k'o de kɛra sababu ye ko ka dankari olu la ka sɔrɔ a don Sévère min kɛra banbaganciw wulila k'u bɛna an ka aéroport attaquer k'u bɛ taa an ka camp attaquer parce que an kɛlen don ka drone minnu san ka hélico min fɛn mun san donc ko fo u k'olu le détruire parce que o bɛ ka tiɲɛni de don olu kun a bɛ ka tiɲɛni don faransi kun a bɛ ka tiɲɛni don faso denjugu kun o tuma na ko fo k'o de tiɲɛ. Yala o attaque ninnu aw bolo MINUSMA de ka baara y'o ye MINUSMA de b'a kɔfɛ yan. Cɛ tɛ muso tɛ MINUSMA kelen pe de y'a kɛ hali Asimi ka directeur min taara faga chef de cabinet i b'a sɛgɛsɛgɛ MINUSMA ma ko jubaju la a ka chef de cabinet mun kɛra attaque kɛra fɛ attaque min kɛra Nara sira fɛ i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ MINUSMA de don parce que mɔgɔ bɛ MINUSMA fan fila de MINUSMA na i bɛ an ye MINUSMA min na yan n'i taara u bɛ taa ji ninnu ni fɛnw bɛ yen o MINUSMA ani MINUSMA min ta fagali kɛ olu tɛ jɛ bureau kelen na o olu tɛ bureau kelen na minnu nana ni ji ninnu ni kuranko kuma ninnu ni sugu jɔli ma ka wa projet minnu bɛ action sociale ninnu bɛ kɛ olu bɛ sigi bureau min kɔnɔ ani bureau min bɛ sigi ka fɛɛrɛ bɔ ka maliyɛnw faga olu tɛ sigi bureau kelen kɔnɔ donc ni MINUSMA bɛ fɛ don min na ka taa fagali kɛ bureau min bɛ fagaliko kɛ o bɛ ko bɛ kɛ dibi-dibi la u bɛ to baara kɛ n'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ manja maliyɛn o ye bureau dɔ in t'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ an na ji dilan nin na donc MINUSMA kɛnɛ ka kuma bɛ yen ani kɔnɔko fana bɛ yen donc olu tɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc MINUSMA taabolo ye mun ye o ye ka nin tiɲɛni min kɛ Sévère i b'a ye o de la k'a fɔ ko o ye ko min kɛ an ka sɔrɔsiw de wulikajɔ kɛ ka taa tugu o banbaganciw la n'o taa tugu o banbaganciw la MINUSMA mɔgɔw bɔra
ni kisɛ ka tu ɲɛsin an ka donsow de ma parce que an b'an ka donsow fana to ni ɲɛsira Mali sɔrɔsiw ma donsow fana bɛ wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sɔrɔsiw fana ma donc donsow wulitɔ sisan k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don an ka sɔrɔsiw ma ni sɔn mɔgɔw fana bɔra ka kisɛ ci an ka donsow fana na awɔ o kɛra sevare ya o bɛɛ kɛra sevare ye donc o ye kisɛ min ci an ka donsow la ko non ko olu ye kisɛ ci banbaganciw de la donc ka nkalon ta ka da u yɛrɛ la k'a fɔ ko non k'olu de bɛnna ko olu de nana ka na tasuma in faga k'a sɔrɔ olu ye tasuma min minɛ an ka Mali sɔrɔsiw nana tasuma in faga donc c'est mettre le feu et jouer après aux pompiers donc misɔn mɔgɔw b'o barragew kɛ donc n'o kɛ sisan u ka contrat ni ONU kɔnɔna na n'u o rapport ta sisan ka taa ni ONU kɔnɔna na o kumana dɔ bɛ fara olu ka contrat kan donc sara bɛ d'u ma. Nka Pap maaw ma mun faamu aw kɔni aw b'a fɔ kuma bɛɛ ko jamanadenw ni hakilina ye MINUSMA ka taga ye jamana ɲɛmɔgɔw fana maa caman b'a fɔ k'a fɔ ko olu bɛ jamanadenw ka kumakan k'u bɛ k'o lamɛn yala munna olu tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ walasa MINUSMA ka taga sabula maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko n'u y'a fɔ dɔrɔn ko MINUSMA ka taa k'a bɛ taa. Voilà mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ ni ɲininkali yɛrɛ de diyara ne ye kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔw kan ka danfara kɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔ jumɛn? Ko ɲinɛ jakuma ti si a ka fugariya la ko ɲinɛ y'a kin a da la kɛlɛ o kɛlɛ n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔna na a kɛlɛ bɛ kɛ jɔn fɛ a kɛlɛ bɛ kɛ jamanadenw de fɛ parce que a bɛ fɔ la souveraineté appartient au peuple. N'i y'a mɛn bi k'a fɔ ko fanga min tun bɛ anw kunna o fanga tun b'an tɔɔrɔ n'o ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga Ala ka hinɛ na a n'a dɛmɛbaga tɔ bɛɛ n b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a dɔnbaga tɔ bɛɛ la dɛ mais Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keïta la maintenant a dɛmɛbaga tɔ minnu fana bɛ yen ni olu di bolo jɔ ma ka n ka jamana ci dɛ jamanadenw de wuli ka jɔ kɛ fo ka taa se M5 sigi ma ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se kundama dɔ ma o kundama in de y'a to ni Ibrahim Boubacar Keïta ka régime ni o bɔra ka bin ni faso jugu fana caman binna a nɔfɛ. Parce que Ibra ko de fɔ a ka ministre ye a ko ma k'u bɛ ka baara jugu minnu kɛ ko n'u ma a dabila k'u bolo ko k'u b'a kɛ ale la ko mais ko celui il tombe ni ale binna don o don a ko fɛn bɛ bin dɛ a y'o kuma f'u ɲɛna a bɛ tiɲɛ so an bɛ nkalon so mais a y'a fɔ minnu ɲɛna n'olu binna bi olu b'a dɔn ko min kuma in fɔ ko nkalon kelen t'a la donc o kɛra mun ye jamanadenw ka wuli ka jɔ o nana n'o ye. Waati min na yɛrɛ o début sur les remparts depuis Ibika tile la n'an ye fɛn ne kɛlɛ minɛ n'an bolo fila ye ka wuli ka jɔ kɛ ko Faransi de ye faso jugu ye mɔgɔ caman kun ma da a la dɛ fo ka taa se kundama dɔ ma jamanadenw caman y'u sen don an sen na ka fanga don kɛlɛ in na faamuyali sɔrɔla k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Faransi de bɛ janfa kɔnɔna na o fanga sera fo degré dɔ la an ye kɛlɛ tigɛ Faransi la ka kɛlɛ tigɛ Faransi la Faransi yɛrɛ laban na a président tun tɛ sunɔgɔ tuguni Macron wuli o wuli fo Macron yɛrɛ ta kɛ min ye fanɛni ani banɛni a ye to la a ye erreur kɛ erreur kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o erreur fana de profiter ka fɔ Faransi ka koso n'a koso ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que a bɔra ale Faransi yɛrɛ de da ko ni aw m'a fɔ aw ka jamanadenw ɲɛna k'u ka nin kuma ninnu dabila e taga bɔ n fɛ ko n'u ma dabila k'olu b'a minɛnw cɛ k'u ka bɔ u y'u to la dɔrɔn ko bon k'u b'a minɛ ko ni Assimi ni fɛnw ma bɔ fanga la k'u b'a minɛ cɛ ka bɔ a bɔ u kuma fɔ dɔrɔn ka sɔrɔ o kɛra Choguel Tara l'intelligent a taara ONU na ko ko la France nous a lâché en plein vol France k'ale m'a fɔ ko non k'i y'a fɔ donc fɛɛrɛ min bɛ État bolo olu n'u ka fɛɛrɛ don olu n'u ka kɛlɛkɛcogo bɛ yen jamanadenw fana n'u ka fɛɛrɛ don n'u ka kɛlɛkɛcogo bɛ yen anw tɛ jamanadenw an tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ko État b'a kɛ cogoya min na État fana tɛ se ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ anw fana b'a kɛ cogoya min na mais ni bɛɛ y'i ta kɛ i t'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen na sinon jɔn ye France 24 ni RFI gɛn État tɛ yan mais a laɲinina cogoya min jamanadenw fɛ de fana de k'a kulekanw bɔ nka bi o m'a to jamanadenw ma ka MINUSMA gɛnni ko laɲini yala kuma bɛɛ mɔgɔw kɔni b'a la ko MINUSMA ka taa mais jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ ka fɛn fɔ bon n'i ko kuma ye jateminɛ an bɛ ka kɛlɛ min kɛ a kɛlɛ kun ye ka anw ka jamana de kisi a kun tɛ ko ka jamanaden kelen na kisi o a kun ye ka jamana de kisi fɔlɔ donc i bɛ taa sɔrɔ adamaden si bɛ se ka ta san tile kelen na fo ka taa bila san 200 ye ɲɔgɔn na i bɛ se k'o balo jamana kan mais jamana bɛ balo de san 1000 san 2000 san 2000 donc e ka heure kelen o ni jamana ka heure tɛ kelen donc n'i ko ko depuis kuma jan
aini laini nge mais taso e bolo o kumadien ga o to kumadien o sa kuma suruni on te Francis geni adam na depuis mo folo mi a yana ba o ko Modibo Keïta na ka mogodi 1960 o le folo Francis geni ni Francis ni a famu France ma geni wakati ndorona mais anyi alaini kele damne la mena depuis watijan ga ka kele ta fota nobo ala o de kira yero de bus le pas fait sinon a kele ngera mena adam na amena mais ka a kele ta anta bla fota punche o kira yero de bus le pas ka wulga joy do o kuntira ni jamando nyemo fanta yi ita so ali Modibo Keïta téléphone yani 1960 ɲɔgɔn avant que Modibo Keïta ka discours kɛ ita so wuli ka jɔ fana caman dun kɛra jamanadenw fɛ yɔrɔ wɛrɛ la donc o de kun cira o cogo la donc MINUSMA ta in fana filɛ nin an ye wuli ka jɔ min kɛ ko MINUSMA ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a a kan mais ita sɔrɔ salo a bɛ cogoya min na nin na a tɛ ten voilà n'a ta barika ka bon kosɛbɛ ni salo ta ye hali sali fa cogo jateminɛ i b'a ni salo ta tɛ kelen hali nin na i b'a ye MINUSMA geni ko kuma ye jamana minɛ cogoya min na ani salo ta tɛ kelen parce que ni zina ORTM yɛrɛ la a jɛra ka fɔ ko yɛrɛwolo debu sigilenba n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ u ka laɲini ye min ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma ko MINUSMA ka mana kana renouveler nin y'a siɲɛ fɔlɔ a ka bɔ ka jɛya ta Mali télé la donc jamanadenw mana tɛ k'a fɔ k'olu b'u sigi k'u ka état kɔnɔ jamanaden de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se kuma dɔ la n'a sera kuma fɔ cogo di a sanfɛ a degré laban la mais président ye mun fɔ hali constitution kura kɔnɔ mun de fɔra ko jamana bɛ baara ni tamasire saba ye ni principe saba ye ko fɔlɔ ye mun ye ko bɛ kɛ jamana kɔnɔna na a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka laɲini de jamanadenw ka intérêt a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ka bɛn o ma ko an ka souveraineté n'o o ye an ka masabaya ye o tɛ lagosi fɛn foyi a bɛ kɛ ka bɛn n'an ka masabaya de ko bolodi ɲɔgɔnma min ka di anw ye ka kɛ ni jamana ɲɔgɔn cɛ ko o tɛ sɔsɔ a bɛ dépend anw de la a tɛ titi anw kunna a tɛ jagoya anw kunna an de b'a suganti donc ni a fɔra déjà k'a fɔ ko ni ko bɛ la kɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka laɲini ye donc ni jamanadenw ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛ sisan par exemple an ma salifa sisan yɔrɔ le 25 mai n'o ye farafinna yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ka célébration ye an ka ye bolo dɔ fana bolodaw la ko an b'a kɛ omnisport la o fana ka fa kosɛbɛ jamanadenw baden ka bɔ surtout mɔgɔ tɛ min kalama an ye min kɛ le 28 vendredi don avril Bamakɔ yan a dɔw kɛra Kayi dɔw kɛra Segu dɔw kɛra Gao dɔw bɛ labɛn Tɔnbukutu Kɛɲɛba yɔrɔ caman bɛ yen olu fana y'a kɛ yɔrɔ bɛɛ nka Pape o bɔli in fana senfɛ an y'a ye Tɔnbukutu ani Kidali jeunes dɔw fana wulila jɛkulu dɔw wulila k'a fɔ ko MINUSMA kɔni k'u b'a fɛ a ka to yan k'a kana taa ko sabula ko MINUSMA yɛrɛ ye baara mun kɛ san 10 kɔnɔna la ko hali Mali autorités m'o kɛ olu ka yɔrɔw la yala aw b'o fana ye cogo di o dugu ninnu fana kelen kɔnɔna na waati min na ni Faransi gɛnna ja o y'a sɔrɔ maliyɛn den dɔw fana bɛ yen ani maliyɛn commerçant dɔw fana bɛ yen olu ni Faransi tun bɛ bolo di ɲɔgɔn na baara la donc olu ka dayirimɛ olu ka balo o tun bɛ ɲɛsin o tun gulonnen don Faransi ka barika de la donc o to barika talen u fana ye kulu ninnu fila k'u fara ɲɔgɔn kan ko jamana ka na olu ma dɛmɛ la olu tɛ jɛn ni Faransi ka tali ye parce que ni Faransi taara olu t'u ka na sɔrɔ mais olu b'o k'o fɔ waati kelen min na o waati kelen na a bɛ ka f'u ɲɛna ko Faransi de bɛ ka nafolo di ka marifa di ka kunnafoni di walasa ka se ka an ka kanw ci ka jamana janfa ani ka na an ka comment on appelle dugu ci ka na ni fagali kɛ kojugu kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma donc olu ka choix ye mun ye olu ko olu de fɔlɔ ko an n'a sɔrɔ ni olu bɛ balo jamana cili de kan an n'u y'a sɔrɔ olu bɛ balo an ka sɔrɔsi su de kan an n'u y'a sɔrɔ olu bɛ balo an ka togoda togoda buguso ninnu jeni ni bagan jeni ni foro jeni an n'u y'a sɔrɔ olu bɛ balo olu de kan olu ko olu ka balo fɔlɔ jamana ka ci donc sɔrɔ si olu faralen don jamana denjugu de kan san walasa olu ka se k'u ta in sɔrɔ
Donc on peut considérer comme ministre Maratoya. Non, mais la baraka n'a de fier fort. Donc on considérer do il n'a faut que façon d'injugude. Ayo ba omina kono. Parce que a fois ko ni jugu mana kumbo. Ko kan walman konana ko saya kafusa ni maloyi. Ika sa o kafsa ika malo. Ika sa o kafsa ikinyama ika jamana ka malo. Ika sa o kafsa ika duka malo. Ika sa o kafsa ika duti ka malo. Donc o tabia umbi auna o tabia te olula. Olu ko jamana ka malo jamana ka ci cɛ olu ka se k'u ta yima sɔrɔ an ko an jɛra an dahirimɛ kɔ an yɛrɛ jɛra an ni yɛrɛ kɔ an ka jamana o ka kisi an ka jamana kana malo i n'a fɔ ko 1991 wulikajɔ kɛra jamanaden maliyɛnw fɛ walasa bi an ka se k'u lafiya sɔrɔ an ko ni bɔn n'an ye bɛ sini fana dengun fana tula la an bɛ jɛn n'a ye fana an ni ka to a da fɛ an bɛ jɛn an ka baara kɔ an bɛ jɛn an ka fɛn caman kɔ jamana ka kisi olu ko to do olu kɔnɔna na o de kɛra barika ni mɔgɔ ta ye donc ni waati kelen na min na ne a ye wulikajɔ min fana kɛ minnu bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔna na a bɛɛ tɛ a dɔw b'a la minnu bɛ marché sɔrɔ MINUSMA mɔgɔw fɛ ani n'i ye o Tɔnbukutu ta ko o Gawo ta ko o Kidali ta i bɛ taa sɔrɔ MNLA o min ye faso jugu ye o mun kɛra sababu ye k'i bolodi ɲɔgɔn kɛ France ka mercenaires ma n'u ye Ansadi ninnu ni jihadistes ni fɛnw ye ni Hakimi ninnu ye ka bolodi ɲɔgɔn kɛ n'olu ye ka na ni falikɛ jugu ye Tɔnbukutu de u ye mɔgɔw lajɔ k'u bɔ fo ka t'u faga ni kaba ye Tɔnbukutu ka den dɔw y'o kɛ o Gawo ka minɛ Gawo ka den dɔw y'u bolo di faso jugu ma jugu ninnu ma pour que se ka Gawo minɛ o Kidali ka minɛ Kidali ka dɔ de ma tɛ MNLA sigi yan walasa Kidali ka se ka minɛ yan donc olu kelenw de wulili ka jɔ kɛ sisan k'u bolo di ko MINUSMA mɔgɔw ma ko MINUSMA mɔgɔw kana taa parce que MINUSMA nana mun kɛ MINUSMA nana ni kɛlɛ ye jamana kɔnɔna na ka tila k'i yɛrɛ kɛ pompier donc o pompier baara kɔnɔna na sisan olu fana ye Kidali ka den dɔ ta ka Tɔnbukutu ka den dɔ ta ka Gawo ka den dɔ ta k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ kɛ pompier o kuma u to ka wari d'u ma u bila tasuma minɛ na ka tila ka wari dɔw fana d'u ma donc olu ni MINUSMA bɛ bolo di ɲɔgɔn na ka jamana de ci ka jamana de janfa donc logique min bɛ yen olu ka wuli ka nin kuma in fɔ a kuma jɛlen don mais u bɛ ka kuma fɔ cadre min kɔnɔ u tɛ se ka fɔ ka fɛsɛfɛsɛ nka u ko u bɛ sɔrɔ mun kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko développement économique ko MINUSMA nana n'o caman ye olu ka localitéw la mais sisan o développement économique ni MINUSMA nana o d'u ma munna olu ma se k'o fɔ o waati la fo waati min na an ko MINUSMA ka taa olu b'a fɔ o de la ko MINUSMA nana développement économique ye o ye fɔlɔ ye fɛnɛ ye min ye olu yɛrɛ bɛ nin kuma min fɔ en fait i b'a dɔn de la k'a fɔ k'o tɛ ko kalama walima u bɛ juguya la o MINUSMA min filɛ nin ye o MINUSMA tɛ Nations Unies de la kosɛbɛ Mali tɛ nafolo de bɔ san o san ka niyɔrɔ wari di yan o don cotisation an tɛ cotiser la donc n'an bɛ cotiser MINUSMA ka baara hukumu kɔnɔna na a jɛlen don a sɛbɛnni bɛ a kɔnɔna na ko MINUSMA fana ka dɛmɛ don social and développement économique kɔnɔna na parce que Mali bɛ contribuer c'est un droit pour le Mali mais an ka tɛ o don an ka droit ye mais o kɔfɛ MINUSMA bɛ ka tiɲɛni min kɛ a tiɲɛni barika ka bon kojugu fo o droit min d'anw ma o kɛlen kɛ briefing ye comme n'a sɔrɔ u nana hɛrɛ de d'anw ma comme n'a sɔrɔ olu ye ba ye bakɔrɔni ye walima comme n'a sɔrɔ olu ye saga ye walima olu ye misi ye olu minnu sogo di anw ma k'o dun walima minnu nɔnɔ di anw ma k'o dun o tɛ ja waraw de don min na an dunni de kama donc olu bɛ ka o kuma min fɔ ni o ye Gawo ka den damadɔni ye ni o Tɔnbukutu ka den damadɔni ye mais o Tɔnbukutu ka den damadɔni minnu filɛ nin ye n ko olu dɔw fana ni o jihadistes ni o mercenaires bɛ bolo ɲɔgɔn na baara la ka dugu fana ci kojugu tɛ bɔ dugu la gansan mais kojugu fana tɛ don dugu la fana gansan donc olu minnu jeunes minnu bɔra ka taa nin kuma minnu fɔ anw ni olu tɛ tabiya kelen na olu ko olu yɛrɛ fɔlɔ de ko jamana olu ka mago t'o la jamana ka ci olu k'u ta sɔrɔ dɔrɔn nka Pape mandat kan ka renouveler mois de juin nata ni o ye MINUSMA ka mandat ye yala hakilina jumɛn b'aw la mandat in renouveler ko la parce que an ka jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ renouveler mais u ye condition dɔw fɔ a la non an ka jamana ɲɛmɔgɔ m'a jira k'a bɛ renouveler parce que a renouveler tɛ dépend olu la forcément ouais o ye mun yira o b'o de ko fɔ dɛ non o ye
Et je pense que premier ministre Joël Koukala Maïga a eu un de fort, quelqu'un de condamnant. A faut qu'à ta faire le cas. Salo, maintenant renouveler comme maintenant. On se Malik me couler là, qu'à faut que vous te gênez, mais pas mon tableau d'oeil. Ou bon ce soit là comme maintenant. Conseil des ministres, conseil de sécurité qu'on a, j'aurais du temps en dou, ou y est souvent dit parce que moi t'as demandé me relever tu vois maintenant. Abe faut que jamana mini ministre be akonana, ou jamana be yamara di ka faut aller dire ni renouveler li. Voilà ça quoi c'est la thème. Conseil de sécurité, ni au jamana temps en dou, ni frère na jamana dou on a ouais ça va on a besoin on sera akonana. Ou le débat faut que a angambana renouveler ou ma angana renouveler. Saluta Chine en Russie ni olu ya ndeme bagawe olu yeremne donc o tamashien no yirale ka foko municipal sud de corlé peut faut avoir solta là mais ni zina yeremne yirala au koroko tableau dans les pays ou bien décès dans les pays ou bien chaîne dans les pays mi yira mi bateau ou yeremne anu ndeme baga belani France ni États-Unis ni Angleterre nous t'assistant ibay ka fo ndeme baga nous en Chine ni Russie, il y a beaucoup de membres qui nous en air no fait ou de Chine ni Russie. Donc nous y renouveler parce qu'il renouveler à commander Mali mais qu'on a tabou là à renouveler raté. Mais moi technique quand mani pas fait. Oui du mais. Jamana Mali bisca laini parce que mana kana renouveler. Mais mana kana renouveler. Ministre moi fana bisca muke ou fana bisca ku banga foko non ku va renouveler. Anwa soro jamana maçon. Hors là jamana dun joro be o rod la fu di ka jodi ka ke ko laban be jamana dun mo bi a ko ke ko na so ni abe ko be jamana nyemo de bulo ko de jamana nyemo bulle ko be jamana dun ka wuri ka jodi konnana pe jamana nyemo asimi bi sa fo bi ka te fe mana ka renouveler aba fa te fe wa mana fa me renouveler ako ka jagwala et donc ça avec tout dit avec Gelea jomi siga kunya na bossa jamana dun donc a damné on est à là-bas à bébé dépend mouna à bébé dépend jamana donné là parce que argument est mouillé il m'a examiné son robert comment il faut ko anga sorasu ye wuli ka job bamike kata mura kata bamrati kulu daji kulu bola ko non ko antara bra ko civil lema donc au kuma bana fo avec ko jamana Mali nyemro sombe Mali nyemro mun be sa ko olu bala ka adamadia re de sharia soso diewono nous devons faire ça jamana beta obe kalfa ministre mama kabo jamana nyemro bolo la yino kalfa ministre donc obo o la yini là o da to obo joni wati ko nana ko rapport dobe ko o la benen bubolo ko mura o africain ko no o rapport ko mo de bo mais rapport kono ko Mali ye jamana mie ko o nyemro ko te doreke ko ka bra jamana de gwasama ka fwat ko chuke ka nyeshi oluma o kumana jemro kana kulu boy ka jamana ta ko bla ministre ka e faire kono ko so pap jemunga mugase akunche rola yala boliba temelen ko fe apna boliba wero boloda wala saka ministre to ka akele halisa bolo doro bolo dalen no fait man bolo remete boliba mais anti nga ferro be ko wala mais ministre mo ko ni a jelendo en kan niveau là passe ayuja banga jamana bla amuja u banga jamana bla an la brendo position bella ko genga banga jamana konana surtout parce que on de fort en fin en commandant chef Adama Benjera ay kuma diaw en tout cas le 23 juin Dorateo ministre mo nous mata en même temps ministre sinu tay ngon ko ante dointa frère ka tade mais ministre sinu tay en même temps de ça ta goro ke ko dalé kata dasu ko ministre mo tebo wa nous fana madia frère vraiment bo fana mo fana ke pop marfa bo bolore ma fa compté américain bombe be américain bombe nucléaire be américain bolo ma fa sko be américain bolo Afghanistan agara togodi ngo ubulla ka bo fubu to be bulga do avion kusiglan kono ka datuku do yuglo ali avion kamana kabi ala agenda ni ma deliga mo glo ne avion kamana mais ku bo Afghanistan uglo avion kamana la foto be buru sarala mal tabe jwanu américain yere o américain yi yo ministre ni kon te amusement non ulta ko ni to ko bula ntungi et puis amanga jamana de kon nan tabarakala jemunga sera akunche ro pap kuma kunche kuma juma mi bolo
kuma kuncɛ minɛ bolo o nisɔndiyaba ye ka maliyɛn bɛɛ fo u ka wulikajɔ la u ka fasoden la u ka c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ ni askɛmo bɛ ta sisan par exemple Gao i bɛ Cheikh Amadou Tal ninnu ta Amadou ninnu ta Komi Jose ninnu bɛ taa Bamba ninnu bɛ taa Cɛba ninnu bɛ taa c'est à dire Firu ninnu bɛ taa donc i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ olu bɔnsɔnw u bɔkolo ani fɛn minnu bɔr'u la c'est à dire u ye kɛlɛkɛla cɛ jɔlenw ye quoi cɛfarinsiw quoi donc an bɛ an ka cɛfarinsiya min yɛrɛ dɛ cɛ o de b'a kɛ ne ma sisan nisɔndiya ye donc halisa an ka sɔn an yɛrɛ halisa ka taa fɛ mais faso denjugu minnu bɛ yen an bɛɛ u k'a faamuya k'a fɔ ko u tɛ to yen dɛ an b'u kɛlɛ kɛnɛ kan an b'u kɛlɛ dibi la an b'u kɛlɛ f'u ka dabila c'est à dire f'u ka tunu sinon an t'a dabila parce que an tɛ se nin ko in ta ni nɔgɔya ye waati min na maliyɛn den de nimi ka bɔ quoi jamana maloko kuma de bɛ ka fɔ donc o bɛ ka fɔ waati min na an tɛna se ka fɔ k'an bɛna maliyɛn dɔ jateminɛ ko e ko i yɛrɛ an n'a sɔrɔ an faso bɛ ci tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna se ka jɛ o kan mais kuma laban précise min ye il faut que mɔgɔw k'a faamuya ko anw kuma ka tɛ dɛ maliyɛnw de ye nin voté k'a fɔ ko jamana kɔnɔ sariya de don article 33 ko tout malien qui entre en intelligence avec une puissance étrangère ni traite là sera jugé de trahison et la peine de mort lui sera appliquée. La peine de mort s'applique par fusillade. Pour aucun fond de forme k'a fɔ ko a sɛmɛnen don an ka sariya sun de kɔnɔ code pénal article 33 bɛɛ ka taa kalan faso denjugu bɛɛ ka taa kalan k'a fɔ ko n'i tɛgɛ taga bolodiɲɔgɔn ma n'i faso jugu ye faso ci ko ka en temps de guerre ko min kan ka k'i la i bɛ ta i bɛ kiri k'a fɔ k'i ye janfati ye wa n'i kirila i ye janfati n'a da turi la o tuma na e bɛ lajɔ poto la ka mugu de ci la k'i ni minɛ i la ni mɛ yɛrɛ ɲininka est ce que olu b'o kalama donc il faut que hali an kunnafoni mun bɛ kunnafoni dila fan bɛɛ fɛ wa to ka nin fɛn ninnu kalan wa to k'a mɛn wa an fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana na waati fana sera jamana kɔnɔna na ni article ninnu ka commencer ka appliquer parce que ni i bɛ kɛra bɛnkazi i bɛ jɔ nin fitinin na o kɛ sababu ye jamana yɛrɛ bɛɛ de bɛ yɛrɛ kɛ a bɛɛ de bɛ ci donc an bɛ kuma min fɔ an bɔtɔ la an b'an kalifa masa Rahamani na ale min ye an fɔ cogo min le dieu des armées donc ale ka jamanadenw bɛɛ lakana an ka sɔrɔsiw bɛ fɔlɔ ni fɛnw na halisa lakana ka se ka k'u ma cɛ ka ta minɛ jugu la se ka d'u ma dɛsɛ ani fako o kɛ jugu ta ye. Yarabi ala ko o duwawu minɛ an bɛ lajɛbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko Pape Amadou Diallo ale de tun b'an bolokɔrɔ bi yaasa ka se ka kuma MINUSMA n'a a nasira kow kan sabula wulikajɔ belebele o kɛra ka tɛmɛ walasa MINUSMA a gɛnni kow ka kɛ sababa ye halisa a yɛrɛ ka kuma la wulikajɔ olu bɛ sen na hakili la faamuyali o caman sɔrɔla kumaw la an bɛ foli ni tanuni di lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'an ka ɲɛmaayaso fo k'an ka kameraman ni fɛn fɛn bɛ baara kɛ Mali kunnafoni jabaranin kɔnɔna la yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'a fɔ ko a k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabagaw ma.